بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس أنبلما لجلك له السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنبلما لجلك له هلسا أنا قادين فيلمينو سيدنا يوسف عليه السلام أكفلمو نياك شتي كننتناي أنياي سيدنا يوسف عليه السلام زليخا كنيه كوبلا جلينك aywa faaku mina bin yusufu ka nga Allahu ta'ala ye aywa polisira nɔgɔya a ye ko in labana unana yira yusufu la n'a kɔni ma tugu musow de kɔ k'u sago kɛ k'a bɛ taa kaso de la an b'a ye Allahu ta'ala ka nabi ɲuman a ye kaso de ta kaso a n'a degun kaso a n'a nɛgɛjɔlɔkɔ a n'a gosili n'a fɛn bɛɛ lajɛlen a y'o de ta a ka se ka kisi ka bɔ aywa muso ninnu ka fɛrɛ na an b'a ye yusufu a taara kaso la a taara sɔrɔ nin firikibita min ni yusufu de kɛra sababuya ye ka o don kaso la kabini denmisɛnnilama n'an y'a ye filimu daminɛ la o de nana kɛ tɔɲɔlikɛla ye o de nana kɛ maa yaadalen ye a bɛ ka mɔgɔw gosi ka mɔgɔw bugɔ ayiwa kaso kɔnɔna na yusufu kabini a nalen kura a y'i ɲɛsin o de ma ayiwa a kɛra sababuya ye u y'o bɔ tɔw cɛla ka taa u bila a damana kaso la o kɛra fiɲɛ bɔda ye o kɛra hinɛ ye ayiwa kasoladen tɔw ye Seydina Yusuf alayhi salam a nana kɛ maa ye maa min a bɛ hinɛ tɔw la a bɛ tɔw dɛmɛ tuma bɛɛ ayiwa a bɛ mɔgɔ wɛrɛ ka mago de la k'o dilan a bɛ kuma kasoladenw fɛ k'o hakili dayɛlɛ k'a yira k'a fɔ bolibɔtɔ min n'o bɛ sen na ko amun o man kan daliluya tɛ maa si bolo i ka taa farajalan de minɛ k'i b'o kɛ i ka bato fɛn ye yusufu gosira a mungina o ɲɔgɔnna caman kɛra an b'a ye yusuf ani apopis ani binarus olu de bɛ don ɲɔgɔn fɛ kaso la o tuma u ka sogo o kibariya an bɛna o tɔ lajɛ an n'u ka silamɛya ni Allahu ta'ala sɔnna ma an bɛna o de lajɛ nin waati in na. Akbar utara n'u ye tuguni faraciyɔrɔ la kibaruya y'a jɛnsɛra dugu fan bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ UTRC a y'a cɛsiri cogo bɛɛ lajɛlen na a ma sɔn abada a ka don janfa sira fɛ ani kota sira fɛ a y'a fɔ k'u y'a bila ka na kaso la yan sabula a ka ɲɛmɔgɔw k'a ma sɔn ka o labato nka u y'a yamaruya min na a ma sɔn k'o fɔ dɛ o tɔ nin de kɛra sababuya ye n'a donna kaso la kɛ a kun dɔnna sisan
amason ku labato kota de la wori ato adona kasola ni kamale ni mi ke ka yere mara aka bara nyena ne ta do mudu koso abika ko jane ka ta fe dongoro abika ko jane ne ki bara so do ka bo du kono ka fo muso chenjuma chama ba de be akoka dimunu ye nga maso nga yere kundi ushima alaw ki kishi yudar si fanga alaw ki kishi شكرا جزيلا فولي باوي اني تشي ان الالهه التي تحتاج alami mogobe mogola mogobe ba deme o te seka mashi deme au ka ala farajala te seka mashi deme akbar ubora farachi yorola kana kaso kono Zawira kaso bon kono na إن آمونة ليس على علم آمونة atuka baraw don yere يدري أن الكهنة jonde ba do jonde be min ta do ka fo suma ubitani mo de muso ani mo muso we ka ta boto ko yoro la wudne gede ko so suma boke wudne gede ko so note amuna mo fo ste furu muso la e ku to sa no ka ko eno ko mun ko so ido na kasola de ne dona amunu furu muso ka so de ne de muso kumbe ngombe tan de muso kishi wane suma dama do goshi o senfe o ko fe we ne mine kasola ka ne blaka na kasola ya لقد مضت سنوات sanchama de temena على دخول ne donne kasola ya ne te foshi don مصير زوجتي ne de muso ka kibariya la anin deun anin furu muso te fo do akola ay mina fo terega ni musa bu ya ka tu laje na bu de ma to na be se ku de meta ni mi sabo e ka do ka fo بلاءات الدنيا gela tige gele ya wala jarabiru wa kara duma ya kara goma ye wa abe ina fo finigolo de min dira ma anga nu joshina ye فنحيلها شفاء anga ni saniya saka asaniya ka yeleku أن تذهب الرزق ikado kanato gele ya ukatani inni ka saniya ye سوداء nubna inni fika inni duru إياك أن تجعل الخطوط kanato ko gelon ka uluke ina fo aiwa kuluwo dibima korone خارج السجن ma chama ne be kaso kere malala nga uluka nika gelaya ani unika durulenya o ye jiyan yele maka ke feye unye korofe min ka jugo hali kateme kaso ka kuto kenama من السجن aiwa kisi nata o kadide وفقدان الأمل nata ntanya ka wo kisi la ufana ka jugu de خارج السجن aiwa anga nata kaso ko fela fe مهما رقدت ikaro adama de mana boli kana ta unafe chuko ita sorofio abina fo ja ni kiba mina yo boli nya chuko na nata fana yo boli ka bunya tande ngani ko do kana ta baula abetu ko sika shitala تحت الشمس kana ta mat le koro ni vere min ni glasi de bala note abe yelende abet laila بأني جسما e فاني farsu ko min nabina ba kana wala nata baula nata min no seta ye فإن العمر ikaro adama de shi abina bande dondola إن الجسم لا ikaro farsu go be koro ka bampio ka soro ikan nata banu no imo soro folo yere والربيع الأخضر ikado ka fo samia ndugujima ay watlema ni ramuguma wode betu woko kaburo masaka ibina ke kaburu den tigide dondola masaka ibina sa dondola ليس من الأفضل yala fo amafusa ni ko ni kaso kurone anga fere bade yala no fale be noro lawa تمني نفسك e bika yele kunna ta ni jima de ye الذي يجعل منا سعداء nata jima de banke ma kuna ndiwe ni tugo yala ta حسن الصحبة o ye anga jonyo nyuma ya suganti من كان mami ni jonyo bi fe min be inyeneje فقد أمن o ye kichile ye ka bo kamana gwa baji wula أنت حقا مجنون e fato de ye هذا المكان هو ni yoro ni ye kaso de ye wa on be kaburu de kono بقي أن ندفن a to ye doro kan shudo an be kaburu de kono an be so ja chugo de أنت تجهد e bi ki yere ku segande بخلق الأمل kibe nata la mo yoro mamunu kera suye ma shu kibo la ni so ja ibi ki yere segande ay nga mabo ay kuma la me ma bela gile ije nyogon o ibi fe min bato de فمن كان mo mi na tro ibe fe suri ani fe jela ni bato aw ini yoro da ka tro wusuli ani ki do kabur kono dro من كان nga mo mi ni tugule be masanya na ma de ko غياهب ikado ka fo kaso konna
oni nako nawni bursu ko nabila gele kele o tigi bolo Yudar Sif لي أن أسألك yala mbese ki nyini ga wa e ka ni suja ibela gele bora minde من أي صاحب je nyogo nyuma de yo la sima de من ذلك o الصاحب bora je nyogo ne yoro mimbe na nya benena na be kalama Allah hala bela gele na ale de bende me fana ngalla hala bela gele na Yudar Sif ate buli ate ala mina ko bato ala mino la fara jalana ne to ala bato fara jala ala ne to bato ni aywa bato ko yoro da yo soma ko yoro ko bato ko yoro da aywa soma u fana da buye suna tuye aywa kimoni o fana tunna ko apopes ani Benarus kibara tunna ko kata o yoro nyini nu yusoro ko fa jona u kanna o tofo o tora o sen fe kimoni o fana tununa o te fosi kalama akibariala joro be nyini ko fa ماذا؟ akaradi هل وجدته؟ iya sorowa e ano tununa ina fo jito ni ko kele atunna في كل مكان. ne anyini fa bela gele fe ma soro ma ye الويل bone be anwe nu ye kimoni fana mine bone ba ye ni kimoni fana mine na aywa ni mo wala fana na to lay oni khofu ye suma ke khofu dabu ye suna tu ye wa ubado ye minke kimoni fana tunna كأن أبوبيس abena fo apopis ani Benarus uluka ko ma njoro fo حتى أضيف عليه fo kimoni fana ka joro ko fana nana faraka tuguni تكلم واحد nono fe nu kuma na dron amun pi ka do ka fo matake abanga antaknye wala abanga horanya firike ليس الأمر ay koma no tende إنهم يعلمون ulu bado ka fo soma kutigi ba alikhba hunu yo doya obuna بالعواقب aywa ko jugude se uma wera bodo ubado ka fo potokera utina umaku woka ne ko hakilla apopes ani kimoni ima umumune folo wala ma uyumune nga kuma uma fenfo فلو اعترف sabula nu kuma na ka nyefo وبوتيفار e kado Potifar ni amina hotebe من دون ube kodo ke sika shitala nu ku ya no fora ube kodo ke uma kuma folo de no te sangu basoro una nan kama يجب ألا نفقد الأمل. angana na ta watla nawo تابعوا بحثكم جيدا. hadisa ayte mani nyini ne وجدتم شيئا na ife min soro aw ka afanyana mukoso anga da mina fe min ke أنتم أيضا أو فنا حافظوا على جهوزية awa amunu ka kelekela wo ayu labele ka laben sabati mukoso ni ko chunan ka ngase kan yere de me تعرضنا لهجوم. awa ni ko chunan ka ngase kan yere de me de amunu ka kelekela wo ayu fana laben ko ka kelekela wo ka laben sabati de sabula ubada kuma nyuma ke o kuma na masake de fa masake fana bora kalama apupis ni Benarus tunna kimoni fana tunna aw man nyuma ke o ube joro de la ube kama na gwana Zawira kasobon Allahu Akbar Yusuf abi alabato sufe ndugu jera utara farachi yoro la tuni utara nuye farachi yoro la obika dumuni de duma sisa obika dumuni duma Yusuf abika dumuni ke
aywa ñaame do bi ka na de ñaame bi ka boli ñaame do bi ka boli aywa ñaame tigi bi ka tuwa ko ñaame bolla atigila ñaame bolla tigila ñaame bolla koy ka tigi to atigi segana ما بك يا رجل؟ mo de bila che لماذا هربت النار؟ mo de ko so ñaame bolla لا أدري ne ta don لم أستطع إلا حتى ne ma se ka kwala ne bolla fo kan segen قفل وقصدت هذه ay sere bla ka boli kana ni yoro fane fe لقد أتعبتني ay la segen de هل أنت كنعاني؟ kan an ka de wa awone kan an ka de كيف علمت o do chugodi ne ado ka fini de fe e ka fini bole be kan ka fini chuga fe ne bolo ka wati do ke o kan an ka o eh أنت ماذا تفعل هنا؟ e be munde ke ya ألا تدري أن هذه الناحية ita do ka fu yaron nali ballendo wa ay ne se kote nga nyame de bulla kana ya ne tugura ko se kota la yambla 600 yambla ne la mon yaron na bora yende من فضلك in ba fe ka to ne na ka kuma doni abora mbo dugu de la ne la mon yaron na bora yende aw ba shi sala ina bi se akuma ولكن فليغادر فورا. nga ka boyan jona sansan saka yambla إنك كنعاني؟ e o kiye kan an ka de ya أجل awo من أنت e jon e وماذا تفعل ibe هنا؟ munde ke ya e o kuma ka janko sebe أخبرني هل afonyana إلى أهلي؟ kana ka nyimo ba ibado wa awon ba do يعقوب النبي yaqub nabi nyuma يعقوب بن إسحاق ishaqa de me ibrahima de ne ame ka fo bulu fara tani fulari ba fe yiri de babela awo akun kerate إنهم قطعوا nga bulu fara do yoti ka boyende o yusufu de o ya abulu fara do ti ka boy no ya de ndo e أتعرف شيئا عن حالي؟ ebe fen do akalla hala ya lawa النبي yaqub ko ni nabi nyuma abi tugodi سمعت أنه ابتلي ne بلا ame ka fo ala jarablani nyena fi kamana gwande ay fujunu sore jo ay mabo mo bela gelena abi ka bati bela gelena ka abi kashi فرع المقام aywa bulu fara min no tigara abi ka fujunu wori kan abi kashi la edu ebi ka kashi munna إن ذهبت إلى كنعان ni tara kanaan ni tara tɔgɔrɔ in fɛ tɔgɔrɔ min n'u y'a jigi tigɛ ka bɔ a den na وأنك i تحمل k'a fɔ a ye ko cikan b'i bolo ka bɔ kamalen dɔ yɔrɔ min somɔgɔw tigɛlen b'a la n'a bɛ kaso la أخبره i أنك k'a fɔ a ye أستجين يقول kasoladen in b'a fɔ a ye kuma o kuma ayiwa ni faraɲɔgɔnya digira la n'a tasuma y'a a degun ارفع f'a يدك k'a bolo kɔrɔta k'a dama kasi ka taa masa ma masa min n'a bɛ ɲɛnafin bɔ mɔgɔ la وادعو لجميع f'a ka الأبناء duwawu kɛ denw ye den minnu bɛ yen ni tunga ye u n'u somɔgɔw fara ka bɔ ɲɔgɔn na من أنت؟ e ye jɔn ye لم تعرفني i عن m'i yɛrɛ نفسك. fɔ n ye dɛ أعتذر لا يمكنني yafa ma n tɛ se k'o kɛ الأمر ليس o مأمونا. jɛ ma di ne ma fɔlɔ هذه ناقتك i ka ɲaamɛ filɛ لم تعد تخاف a منها tɛ siran ɲɛ bilen dɛ i ka ɲaamɛ filɛ أمر عجيب nin ye kabako ye dɛ رفضت في ne طلبها bolila k'a ɲini ka dɛsɛ ليس عجيبا ayi kabako tɛ abada فكل مخلوق في dannifɛn o dannifɛn diɲɛ in kɔnɔ yan ويسير a bɛɛ lajɛlen yamaren don a bɛɛ lajɛlen bɛ ka taama ka ɲɛsin sira dɔ de ma e fɛ k'a fɔ ko a y'a dɔbɔ a kama de ka na yan wa e fɛ k'o de fɔ wa ayiwa sira bɛ ka ne ma kɔnɔ dɛ في أمان a n bɛ taa ala ka kisi la ala ka tanga kɔnɔ taga ala ka tanga kɔnɔ قل لكبير كنعان من i ka hakɛ to i k'a fɔ ka na ni ɲɛmɔgɔba ye له عن ذلك الفعل ayiwa المقصود. bolofara min tigɛra ko ala ka o nɔrɔ bila kɛ a ye ko ala ka ورغبه أن يجده في ayiwa ko ala أقرب ka sabari nɔgɔya ye a ka duwawu kɛ a bolofara in ye a k'a sɔrɔ surunya la ko a ka duwawu kɛ bolofara min tigɛra a k'o sɔrɔ surunya la taa ala ka kisi la nin bɔra yusufu ka dugu de la allahu akbar ala ye fɛɛrɛ de kɛ ɲaame de bolila ka n'a ya mɔgɔ sɔrɔ yusufu ka se ka dɔ dɔn kibariyaw la ayiwa a pupis a bɛ ka sogo segi de b'a kun na dumuni b'a kɔnɔ kɔnɔw bɛ ka jigi k'a dun nin ye sogo de ye a pupis a bɛ ka sogo segi b'a kun na takula b'a kɔnɔ dumuni kɔnɔw bɛ ka jigi k'a sogi nin ye sogo de ye dɛ nin ye kunnafoniba ye a pupis a bɛ ka sogo ayiwa a wulila ka bɔ sogo la kun bɛ ka nin de ye segi b'a kun cɛ la kɔnɔw b'a la ka a sogi a sugora nin de la yusuf a bɛ ka ala wele yusuf a bɛ ka ala bato kasuladen tɔw u bɛ sunɔgɔ la
kasuladen tɔw bɛ sunɔgɔ la. Ayiwa, Benaros a fana bɛ ka sogo dɛ. Benaros fana bɛ ka sogo. Ni ye raisin tinsan 3 ye. Ayiwa, Benaros a bɛ ka raisin bisi ka ji kɛ wɛrɛ kɔnɔ. A bɛ ka raisin bisi ka kɛ wɛrɛ kɔnɔ k'o ji di masakɛ ma. Benaros ni y'ale ka sogo ye. A bɛ ka sogo masakɛ la. Ayiwa, a ye ji in bisi wɛrɛ kɔnɔ, a y'a di masakɛ ma. Masakɛ bɛ raisin in min. Hali sisan Benaros a bɛ ka sogo, a bɛ ka raisin bisi ka ji kɛ wɛrɛ kɔnɔ k'a di masakɛ ma. Amenhotep 3. Benaros a bɛ ka minfɛn ta k'a di masakɛ ma ni majigi ye. Benaros a bɛ ka sogo. Benaros a bɛ sogo la. A bɛ ka raisin bisi k'a di masakɛ ma. Amenhotep 3. Hali sisan a bɛ ka raisin bisi, a y'a ye raisin tinsan 3 de don. Tinsan 3 a bɛ ka bisi k'a kɛ wɛrɛ kɔnɔ k'a di masakɛ ma. Ayiwa, Benaros kunu wuli. Benaros wuli. Ayiwa, a kunu na. E kun bɛ sogo la de ya? Awɔ, n sogora de. كان حلما عجيبا. sogo kabako ma kun do dɛ. لما أنت يا قادم؟ Mun de kɔsɔn i kunnen do? كنت أرى حلما Ne fana kun bɛ ka sogo de koyi. استيقظت من نومي التفت Ne fana wulila de, ne y'a sɔrɔ i fana dalen do. إن كنا خارج N'a sɔrɔ an bɛ kaso kɛnɛmala la, لقصدنا an kun bɛ المعلم. taa sogo kɔrɔfɔlaw fɛ yen, ani bɔtɔkɛyɔrɔ kɔrɔtiw an bɛ t'u fɛ yen. هل ثمة من Yala mɔgɔ bɛ yen, mɔgɔ bɛ se k'an ka sogo kɔrɔfɔ an ye yan wa? Ayiwa, o ye Yusufu ye. Yusufu bɛ Alabato la. Yusuf bɛ ka Alabato. Yuzarsif tɛ yan. Awɔ. الوقت متأخر. An bɛ su kolenba dɔ ko ye. A to dugu ka jɛ. A to dugu ka jɛ. وماذا إن ذهب يوزرسيف إلى المكتب؟ Yusufu to n'a taara bɔtɔkɛyɔrɔ la sini dun. لقد جعل كدمان. A ye kidamɛn, a ye sini kɛ lafiya don ye. O la kasoladenw fana bɛ kaso saniya. A tɛna taa yɔrɔ la. حسنا سوف أن O tuma na a ka ɲi. O tuma na an k'an da. Ni dugu jɛra, an n'a fɔ a ye. Apopes a sogora. Benaros o fana sogora. Yusuf a bɛ ka, ayiwa, Alahu Taala bato. Ayiwa, a ka sogo bɛ ka sigi a ma dɛ. A bɛ ka miiri a ka sogo la. Benaros a bɛ ka miiri a ka sogo la. Yusuf bɛ ka Ala bato. لقد حان الوقت Waati sera i ka weleli, i ka da kɛnɛ kan, i ka yamaruya, i ka da kɛnɛ kan. من الآن I yamaruyara ka daminɛ sisan na ka bɔ Alahu Taala kelen pe yɔrɔ. تحمل على Ayiwa, هداية kasoladenw u ka se k'u kanda ani misirakaw k'u kanda ka taa Alahu Taala kelen batoli ma. I k'a dɔn Alahu Taala a b'i dɛmɛ nin sira kan. I yamaruyara n'o de ye. Allahu Akbar. Yusuf kɛra ciden ye. Yamaruya dira Yusuf ma ko a ka weleli da kɛnɛ kan. A bɛ ka miiri. O cogoya de la i ma de b'i suganti. ويعلمك I ma a b'i ladɔnniya sogow kɔrɔ la. ويتم A نعمته b'a ka nɛɛma dafa i kan. عليك وعلى آل يعقوب Ani Yakuba ka denbaya kan. كما A أتمها bɛ n'a fɔ a ye nɛɛma in dafa cogo min na قبل ka kɔn Ibrahima kan ani Ishaqa kan. I ma dɔnni masa do, kodɔn masa do. Allahu Akbar. Yusuf kɛra ciden ye.
cidenya dira Yusuf ma aka ci kan lase ko aka kasuladenw wele ka taa Allahu taala kelen pe batoma aka tila ka misira ka bɛɛ lajɛlen wele ka taa Allahu taala kelen pe batoma. Yusuf nin cɛ in man kɛnɛ a b'a la ka i mago don a la a bɛ furaw d'a ma ka dumuniw d'a ma k'i mago don a la. Ayiwa Apupis ani Binarus o dugu jɛra ayiwa o bɛ ka na Yusuf fɛ yen. لقد رأينا أنا وبناروس ne ni Binarus an ye sogo dɔ ye sɔrɔ sogo min ye kabako sogo ye n'a sɔrɔ i bɛ se ka sogo kɔrɔ fɔ an ɲɛ n'i b'o dɔn. Aw sogora jumɛn la a y'a fɔ n k'a lajɛ kɛ a y'a fɔ kɛ a ye min ye sogo la. رأيت دالية ne ye yiribolo dɔ ye عليها 3 عناقيد ayiwa raisin tinza 3 de b'a la ne y'a bisi sake wɛrɛ kɔnɔ k'a di masakɛ ma masakɛ k'a lamin كان وجه nka الملك masakɛ ɲɛda kun bɛ ka mɔgɔw lasiran dɛ ne sogora o de la i ma ɲuman ye بئس ما i رأيت ma ɲuman ye. حسنا Awɔ a ka ɲi. وماذا رأيت؟ E yɛrɛ ye jumɛn ye e ye jumɛn ye awɔ ne ye min ye ka sogo la awɔ n y'a ye k'a fɔ segi dɔ bɛ ne kunna dumuni b'a la kɔnɔw bɛ ka dumuni kɛ o la u bɛ yɛlɛ sanfɛ u bɛ jigin u b'a sogi u bɛ yɛlɛ u bɛ jigin ne y'o de ye koyi ne y'o de ye. Ayiwa Yusuf y'a ɲɛ sisi o la dɛ Yusuf y'a ɲɛ sisi o la ayiwa. إن أخبرتكما بتأويل الرؤيا aw ka sogo kɔrɔ ne y'a fɔ aw ɲɛna yala aw bɛ sɔn o ma k'o minɛ wa حتى وإن سألت hali n'a ma diya aw la hali n'a goyara aw ye أنا أقبل awɔ ne bɛ sɔn لا يمكن ayi o tɛ se ka kɛ dɛ. لا يمكن أن نقبل كل I mana fɛn o fɛn an tɛ se ka sɔn o bɛɛ lajɛlen ma dɛ. واضح أنكم ne ɲɛ b'a la aw sigalen don n bɛ ka min fɔ k'a fɔ o ye tiɲɛ wala o tɛ tiɲɛ aw sigalen don o la ولا عتب nka عليكم. mɔgɔ tɛ se k'aw jalaki fana o la ومن أجل أن تثقا nka mun kosɔn aw ka da la k'a fɔ aw ka sogo ye ne b'a kɔrɔ dɔn أنا ما أقوله حاصل k'a fɔ n bɛna min fɔ o bɛna kɛ de siga si t'a la علامة n تكون bɛna taamasiyɛn dɔ fɔ aw ye taamasiyɛn min n'aw b'o dɔn o kɔfɛ n bɛ sɔrɔ k'aw ka sogo kɔrɔ fɔ aw ye n bɛna taamasiyɛn dɔ fɔ aw ye أي علامة o ye taamasiyɛn jumɛn ye misaliya la taamasiyɛn jumɛn أتريدان أن aw bɛ fɛ بنوع o الطعام bɛna dumuni min d'an ma bi n k'o fɔ aw ɲɛna wa Yusuf a fɔ n ɲɛna yala e ye dɔnnikɛla de ye kɔrɔti la ani jinɛmɔriya wa a yɔrɔ ka jan ne ka sogo kɔrɔ dɔ kɔrɔti ani jinɛmɔriya la o yɔrɔ ka jan o tɛ tiɲɛ ye فأنا مسدد ne sababayalen don k'an dɛmɛ ka bɔ sankolo de la وأنا ملهم بإلهامات الربانية Alahu taala de kɛ bɛ ka ne ladɔnniya هذا من العلوم التي nin ye dɔnniya de ye ne dabaga ani sintibaga de ye ladɔnniya a la ne ko t'a dɔn k'a fɔ e bɛ k'a fɔ i dabaga ni sintibaga آمون e kɔni kan tɛ a minnu ma musarakaw ka alaba وهل يملك حد yala farajala التأويل o bɛ sogo kɔrɔ dɔn cogo di fɛn min bɛ kɛ ani fɛn min bɛna kɛ yala farajala b'o dɔn cogo di بسم الله ni الرحمن ala tɔgɔ ye diɲɛ hinɛ ani lahara hinɛ tigi ye تركت ملة ne ye mɔgɔw ka diinɛ to ye maa minnu tɛ limaniya ni ala ye آخرتي هم u kɛ bɛ ka kafiriya ni lahara ye تريدون معرفة aw bɛ fɛ an bɛna dumuni min sɔrɔ n k'o fɔ aw ye wa إن u bɛna dumuni min d'an ma bi الذي سيقدم من بدأ ما بي؟ اليوم هو o ye سمك مشوي jɛgɛ yirannen ye ani alikama buru ani tamaro dɔ o de bɛna d'an ma o ye kabako ye koyi jɛgɛ yirannen ni Yusuf نحن في سجن anw bɛ kaso de la yan koyi anw tɛ dunan jigiyɔrɔ la koyi السجناء لا يأمن kasoladenw u tɛ nin nata hali u tɛ sogo nin na ni dumuni siya Yusuf e bɛ ka dumuni min fɔ magistrat dun fo n'a kɛra maabaw ye maabaw yɛrɛ tɛ nin don fo u ka tulonkɛ yɔrɔw la zawira kasodenw bɛ se ka nin dumuni sɔrɔ cogo di jɛgɛ yirannen ani takula alikama takula ani tamaro anw b'o sɔrɔ cogo di o tɛ se ka kɛ sa حقا tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la o bɛna o dumuni de d'a ma i ye min fɔ jɛgɛ yirannen ani alikama takula ani tamaro o de bɛna d'a ma tiɲɛ yɛrɛ la dumuni nana a y'aw jɔ yɔrɔ na dumuni nana dumuni nana dumuni nana ما هو طعام اليوم؟ bi dumuni siya bɛ cogo di ne y'a f'i ye i tɛ da la fiyewu سمك مشوي jɛgɛ yirannen ani takula alikama takula ani tamaro jɔ de y'o f'i ɲɛna فلم يأتوا n بالطعام kun nana ni dumuni ye sa dɛ e y'o dɔn cogo di Allahu akbar ala ya dɔnniya di Yusuf ma y'o dɔn koyi jɛgɛ yirannen تماما كما ɲɛ don أخبرنا Yusuf y'a fɔ cogo min na o don
yusuf ya fo cogo na dumuni ye jɛgɛ de ye jɛgɛ yirane جميع نصيبه a y'aw jɔra na aw kana teliya biba ni yɔrɔ sɔrɔ allahu akbar a filɛ yusuf ala y'a la dɔnniya la ko dogolenw dɔnniya o bɔ alahu taala yɔrɔ بهذا الطعام إلى السجن e jɔn nana nin dumuni ye yan بناء على u nana n'a ye zulekha de ko ka nana ye zulekha de y'a ɲini ko ka na nin dumuni duman d'a ma zulekha a nana yusufu bugali min kɛ o dusukasi ani o nimisa de y'a bila nin na ko ka na jɛgɛ yirane ani alikama yɛrɛ takula ani tamaro ko ka na d'u ma yusufu bɔra o de kalama ni alahu taala ka dɔnniya ye zulekha ale nana nin dumuni ye ka na d'a ma zulekha o ɲɛna هذا من فعال ne زليخ zulekha ka baara de ye sa kɛ ne zulekha ka baara de ye لعل السيدة زليخة zulekha lala a ye dumuni bila ka na sabula kasuladenw hinɛ an'u makari bɛɛ a la e ko cogo di منها وشفقة ka hinɛ kasuladen bɛɛ lajɛlen na wa wala ka hinɛ kasuladen kelen de la a y'a kɛ mɔgɔ kelen de kama a ma hinɛ bɛɛ la dɛ a hinɛna mɔgɔ kelen de la allahu akbar لم يعد يمكننا بعد sisan الثقة بتعبير yusuf i ka sogo kɔrɔfɔli an tɛ se ka ban la bilen dɛ ما تقوله صحيح. i bɛna min fɔ an b'a dɔn k'a fɔ a bɛ kɛ de لقد كنت معنا yusuf e kuma an fɛ yan e y'a dɔn cogo di k'a fɔ i ye nin dumuni de labɛn ka nana ye k'a sɔrɔ e ma taa yɔrɔ si e ye nin dɔn cogo di sa dumuni nabali k'o dɔn ذلكما مما علمني o ye fɛn de ye ne tigi ye n dɔnniya min na أوتيت علمه من عند خالق ne ma n daba de y'a dɔnniya di yan من عند نفسي ne ma dɔnniya sɔrɔ n yɛrɛ kun yɔrɔ dɛ عن أي إله e ka تتكلم bɛn ala jumɛn de ma n'i b'o kuma fɔ dɛ وأي ملة e ka bɛn e bɛ ka tugu diinɛ jumɛn de kɔ n tugura n faw ka diinɛ de kɔ ibrahima ani isahaka ni yakuba ما كان a لنا man kan anw ye أن نشرك بالله an ka fɛn fara alahu taala kan fosi la fosi an man ka fɛn fara ala kan هل أنت إيه؟ من أبناء o to إبراهيم e ye ibrahima de den ye wa ذلك الذي ibrahima min n'a ye mɔgɔw wele ka taa ala kelen pe batoli ma wa ale de y'a fɔ خير أم الله الواحد yala ala caman fanga bolo walama alahu taala kelen pe de أسماء سميتموها أنتم وأباؤكم ما أنزل الله ayiwa بها من boli aw de y'o tɔgɔ da ala ma o tɔgɔ da de ma bɔ ala yɔrɔ وأجدادنا he يعبدون an faw san waa caman o bɛ ka boliw bato o bɛ ka sujudi kɛ boliw ye yala ko jumɛn de b'o la de التماثيل التي i k'a dɔn o boli min fana min bɛ yen a tigi b'a yɛlɛma cogo min mana diya ye كما يحلو a tigi b'a dilan sagoya la n'a ka d'a ye a b'a kari fana o boli a n'o fara o de kan ka bato wa walama alahu taala min n'a bɛ se boli in na fara in na ani fara laban n'a laseba ala min bɛ se o la jumɛn de kan ka bato إن إلها كهذا i bɛ ka ala min fɔ ala min bɛ nin cogoya la wala wa kan ka bato dɛ ولكن nga ما أدرانا أن nga إلها كهذا an b'a dɔn cogo di o ala bɛ min k'a fɔ o ala bɛ yen an b'o dɔn cogo di k'a fɔ o fanga fana b'a la من حيث أنه قد sabula ale de ye ne ci n ka se ka aw lakana علم التأويل ka sogo kɔrɔ dɔnniya di yan ani ko dogolenw dɔnniya k'o di ne ma ألم أنبئكما ne ma kunnafoni d'a ma wa dumuni min bɛna d'a ma k'a sɔrɔ a ma se yan ne m'o fɔ aw ɲɛna wa e bɛ fɛ k'a fɔ an ka ban an ka alaw la an ka tugu e ka ala kɔ sabula i ye tiɲɛ fɔ siɲɛ dɔ la wa أن علمي هو من ne لدني y'a fɔ e ka dɔnniya bɔra alahu taala de yɔrɔ nka sisan أما الآن سيسا. فسوف أخبركم n بشيء bɛna fɛn dɔ fɔ aw ye n ma deli ka min ɲɔgɔnna fɔ fiyewu بعد آبائي n faw tɛmɛnen kɔfɛ ibrahima ani isahaka ani yakuba o tɛmɛnen kɔfɛ أنا أحد المرسلين ne ye alahu taala ka ciden dɔ de ye ka bɔ alahu taala kelen pe yɔrɔ ko nabi ɲuman don ko mu nabi ɲuman don وأدعوكم إلى n b'aw wele التوحيد جد aw ka tugu mɔgɔ kɛ diinɛ kɔ وعبادة الله aw ka alahu taala kelen pe de bato a y'aw mada a y'aw mada a y'aw mada هل أنت حقا أحد نير لا. المرسلين من عند الله e nabi ɲuman de ka bɔ ala yɔrɔ حلقة في سلسلة ne ye ciden dɔ de ye ka bɔ alahu taala ka cidenw na هداية الناس ka se ka mɔgɔw kisi ka mɔgɔw wakana قبل آدم maaw cɛ ne kɔ adama cira ne kɔfɛ ani nuhu ani ibrahima ani isahaka ni yakubu olu cira wa nabi ɲuman caman fana bɛna ne fana kɔfɛ وسيكون wa o nabi ɲumanw في سلسلة u laban bɛna kɛ من نسل إبراهيم nabi ɲuman dɔ ye ka bɔ ibrahima denw na a bɛ f'o ma ko ahmad يكون خاتما ale bɛna kɛ nabi ɲumanw laban ye نبي في ko nabi ɲuman kaso kɔnɔ إن السجن ملك لله kaso o ye alahu taala ka mara de ye ne ye alahu taala ka ciden de ye aw fana ye alahu taala ka jɔnw ye بين داخل kaso a kɔnɔna na kɛnɛma la a bɛɛ tɛ kelen ye o la wa boyi ne ni firiki bɛ taa a tɛ ɲuman fɔ ولكن ماذا حدث بتعبير nka an ka sogo kɔrɔ dun تغب عن بالي مشكلة ayi aw ka sogo kɔrɔ ne hakili b'o la o تقلقان aw kana jɔrɔ o la لكن nka تأويل رؤياكما aw ka sogo kɔrɔ fɔli f'aw ka limaniya ni fɛn de ye n bɛna min fɔ alahu taala min ladɔnniya sogow kɔrɔ la f'aw ka limaniya o de la an limaniyara ni ala ye o آمنا بما تدعو i إليه bɛ ka wele ka taa min ma an limaniyara n'o ye koyi أنا لست ne أعارض kɔni tɛ ka ban ma ولكنني لم أتعرف على nka halisa i ka ala ye ne t'a dɔn de وهل تعرفون yala aw b'a dɔn aw bɛ fɛn min bɔtɔ aw bɛ ka ala min bɔtɔ aw b'o dɔn wa
farajala awar ka obika femi bato fa fuiste farajala do nyana ma tala seta yo sugantiri taye هل تعلمون أنكم لا aw bado ka fo dallu ya fuista gulo aw bika aw farajala min bato wa بينما الإله الذي kasro ne bika alami wele ale de febla gilinda alde sora febla gilinda هو مالك لا شريك له marabado jenyo watala kele pedero aywa Yusuf ka wele dara kenaka aka kide ya dara kenaka ay ko sila don wele حسنا أبو anyana apu pis وبناروس ani binaros ما جوابكم aw ka jabi ejme إن أعظم دليل على dalula belebele ka fo ika bote fe ore nyai o ya anye semi ya kan nabi nyuma labbi أنا قد آمن ne liman yara binaros ka liman yara حسنا وأنت أبو on apu pis edum ماذا عنك a eta ejme إن أردت الحقيقة ni ye nyede nyini nga nya fo عندما أفكر mamna be miri ka fo ne shi bela yene ke bika farajala de bato dal fe min ni seta ye bika ye somi ka fo jani ku yendalo mai koyi لا شك عندي siga أن chita la ka fo هو أفضل من آله e ka ala ore kafsa nanga ala nunu ye إذا أنا مثل ore بناروس ko so ne binarusi nyawana ye أنا أؤمن ne بإله billi mania ni ka ala ye koyi إن كان إلهك غائبا e عنك ka ala hal nasro anta ye لكنه يبقى nga ika ala kala halaya kanye kateme bolu ka bolu min numo gutana ولا تكترث لأمرك umo ko fushita nga kula ko ni إن كنت قد رأيت nasro ne hereye amunu na ani boli tawla ne kuma siga nasro nya hereye ula لو كان إله nga e ka ala nasro hine be ayoro ina fo hine min nyona be e yoro فسوف ne be ika ala kanu ina fo be e kanu chugo minna أنا لا أملك ne ko ne ne be limaniya ne ala ye ala mi ye cide uci mun ko so ka se ka an kana ne fana be limaniya ne ala ye min bali ka bo bolula ni farajalawna ne fana ka damina sisana mi yenda bo de bato ne yere min tlanto bato ne fana ne be ala tala kele pe de bato ne fana أيضا لم أعد أؤمن بالآلهة ne fana farajala ne fana ndalen to la ble Allahu akbar Allahu akbar kasula deun bika limaniya Yusuf kan manto kun folo والآن رددوا معي sisan ay siginin ka ne fere abela gele ay siga ka بسم الله رب ni ala toy Ibrahima ka ala ani Ishaq ani Yaquba ka ala ni ala toy Ibrahima ka ala ani Ishaq ka ala ani Yaquba ka ala نحن نعلن براءتنا وتوبتنا an banga barili yira an banga tubi fana yira keneka من عبادة تماثيل an be tubi ka bɔ fara yirimanu batolima والآلهة المصطفى ani ala dilalenw an be ban u bɛɛ lajɛlen ma an be limaniya ni Allahu Ta'ala de ye الواحد الأحد Allahu Ta'ala min ye masa kelen ye ni masa kelen pe do an be limaniya ni o de ye Allahu Akbar kasuladenw limaniyara Yusufu ka manto kun fɔlɔ kasuladenw limaniyara Allahu Akbar ألن تفعل شيئا e tina fɛn kɛ wa kidamɛn hakili ne ka jumɛn kɛ قد كان يدعو السجناء a bɛ ka kasuladenw wele ka taa ala kelebanciya diinɛ de ma ماذا سيحل بدين أجداد mun de bɛna an mɔkɛw ka diinɛ sɔrɔ ko nɔgɔya i yɛrɛ ma sa yudarsif sababuya la ayiwa basigi sabatira kaso kɔnɔna na yan o ka d'an ye a la o mutira fɛn min ma n'u donna fɛn min na e ka mun b'o la جناب يوزرسي yudarsif لقد آمنا بما aw دعونا limaniyara y'an wele ka taa fɛn min ma والآن sisan kɔni عليك بتأويل رؤيا i t'an ka sogow kɔrɔ fɔ an ye عليكما أولا أن تعدان a ye layidu di yan fɔlɔ fɔlɔ k'a fɔ sogo in kɔrɔ aw bɛna sɔn a ma ولو كانت hali n'a y'a sɔrɔ a da man d'aw la a bɛ sɔn aw an bɛ sɔn زلنا ثابتين aw hali sisan an ka layidu an b'o kan أنت بنارو binarus تأويل رؤياك i ka sogo kɔrɔ ye min ye tile 3 tɛmɛnen kɔfɛ تعود إلى سيرتك i bɛ segin ka taa i ka lahalaya kɔrɔ ma وسوف ترتفع مكانك i ka jɔyɔrɔ bɛna kɔrɔ ta لكونك sabula i bɛna kɛ masakɛ ka minikɛla ye i bɛna segin i ka nɔkɔrɔ la e dun apopis بعد 3 tile 3 kɔfɛ apopis ستصلب o bɛna i genge k'i faga i ka baara sara kɔsɔ وستبقى معلقا على wala i su dulɔlen bɛ to kɔnɔw bɛ dumuni kɛ i kunkolo la i ka sogo kɔrɔ de y'o ye
Apupis ale ka sogo kɔrɔ man di dɛ. Binarus ale ta ka di. Binarus ale bɛna segin ka taa ka baara kɔrɔ la, a bɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ, nka Apupis bɛ faga de k'a su dulon kɔnɔw b'a kunkolo dun. Ayi tiɲɛ tɛ tiɲɛ tɛ, ayi n tɛ tiɲɛ ye, ayi ne yɛrɛ ma sogo yɛrɛ, ne ma sogo yɛrɛ, ne ye kalo tigɛ dɛ. Ne kelen k'a dɔn k'a fɔ Binarus ye sogo dɔ ye, ne fana y'a fɔ ko n ye sogo dɔ ye. N'o tɛ tiɲɛ de don ko tiɲɛ tɛ, n ye kalo tigɛ dɛ. Ayiwa. Yuzarsif a y'i nɛgɛn. E ka naɲuman ye kalo de ye. Ale ma sogo yɛrɛ ye fiyewu. E ye sogo kɔrɔ fɔ, sogo min ma kɛ yɛrɛ fiyewu, i y'o kɔrɔ fɔ. ليت لو أنها تصدق. Ala hali ka kuma kɛ tiɲɛ ye sa. للأسف Hali ka kuma kɛ tiɲɛ. للأسف قد Nka Kalimu bolila, ne ye fɛn min fɔ, Kalimu bolila n'o ye de, o kɛra latigɛ ye. وإني أرى ذلك Wa ne ɲɛ b'a la, o bɛ kɛ dɛ fiyewu, o bɛ kɛ, siga si t'a la. Min fɔra sogo ye tiɲɛ ye o sogo tɛ tiɲɛ ye wa, Yusufu ye min fɔ, o latigɛra Alahu Taala ka latigɛ kɔnɔna na. Apupis ale bɛna faga de ka su dulon kɔnɔw b'a kunkolo dun. A ka sogo kɔrɔ y'o de ye Alahu Taala ka latigɛ walaha kɔnɔ. Ne fana hali sisan, e fana y'a fɔ cogo min na, ne kun ɲɛna k'a fɔ ne ka sogo in k'a fɔ juguman de kun do koyi. Ne kun ɲɛna k'a fɔ ne ka sogo a kɔrɔ ka jugu. Nka ne kun ɲɛna ko ɲuman do koyi. Ne kun ɲɛna k'a fɔ ne ta kun ye ɲuman de ye koyi. Ne mana miiri ko in la, n b'a ye k'a fɔ Yuzarsif a ye kuma min fɔ tiɲɛ de do. Tiɲɛ do sabula somaw u tɛna ne dɛmɛ, u ye n labila. Nka ne y'a laɲini ka masakɛ faga, ne tɛna se ka boli ka bɔ o ɲangata ɲɛ. U bɛna ɲangata koyi, u bɛ ɲangata de. Saya o ye ɲangata de ye, n kan ka sigi ni min ye koyi, n kan ka sigi n'a ye. Binarus somaw u tɛna ne dɛmɛ kɛ, somaw tɛna ne dɛmɛ. Yuzarsif ye sogo kɔrɔfɔ min kɛ, n'o kɛra tiɲɛ ye kɔni. Allahu akbar. A bɛ ka bɔ n'u ye ka taa n'u ye faraciyɔrɔ la. Ayiwa, kasoladenw o silamɛyara, o tubira. Alahu Taala ye maa minnu kɛrɛnkɛrɛn ni Yusufu ka labatoli ye, olu de filɛ nin ye kaso kɔnɔ. Kasolamɔgɔw u bɛ degun na, u bɛ tɔɔrɔ la, nka Alahu Taala de hinɛna u la ka u bila yan, u n'a ka nabi ɲuman a n'a ka ciden ka se ka ɲɔgɔn kunbɛn ɲɔgɔnya. Kojugu dɔ bɛ mɔgɔw ɲɛna, Alahu Taala ka hɛrɛ do, Alahu Taala ka ɲɛmaya do. Nin kasoladenw ninnu de y'u diya ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan. Alahu Taala ka kelebanciya bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na, olu de sera yen, olu de fana ye Alahu Taala ka nabi ɲuman k'a ye ka tugu a kɔ, ayiwa kun fɔlɔ yɛrɛ la. Ayiwa Alkmahu ani Badiyamun n'a ye waati d'u ma, ayiwa u b'u labɛn dɛ, o la u kun bɛ ɲɔgɔn, a bɛ sɔn ka gɛlɛya dɛ. O de kosɔn ne hakili la n'a kɔni bɛ ɲɛsin u ma, an ka ko in teliya. Kuma de cogoya bɛɛ lajɛlen, ne hakili la an ka ko in lateliya. Ne ka hakilina ye min ye, Alkmahu ani somaw i k'olu ɲɛsin ka fara Apupis ma ani somakɛ Kimɔni k'u ɲɛsin ɲɔgɔn ma. Nka u tɛna se ka o nakari o, ni Apupis y'a fɔ kɛnɛ kan o bɛ se ka o nakari, o tɛ se o. Ni juguman in sabatira u kan, ne b'a dɔn n bɛ fɛn min k'o la, o ka jɔyɔrɔ b'a bɛ bɔsi o la, batigɛyɔrɔ ka jɔyɔrɔ b'a bɛ bɔsi o la. N b'u ɲagata k'o ta tiɲɛ bɛɛ lajɛlen na, n b'o ta tiɲɛ. N'a kɛla fɛɛrɛ ye min ye, an ka ɲɛnajɛ caman de labɛn, ɲɛnajɛba de labɛn yan. An ka sɔrɔ ka Alkmahu a n'a somaw k'u wele ka na o ɲɛnajɛ kɛnɛ kan. O kɔfɛ an bɛ weleli kɛ Kimɔni somakɛ ani Binarus ani Apupis, u bɛɛ lajɛlen u ka sɔrɔ ka don u kan.
o waati de la sa o bɛ sɔrɔ ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma e hakili la o bɛna o weleli kɛnɛ kan wa tuma min na ayiwa Amenhotep n'a ye mɔgɔ min wele ka na a ka ɲɛnajɛ kɛnɛ kan waati to o tigi bolo o tigi bɛna o ye wajibi de ye a tigi bɛna o tuma na a ye nin kiiri in labɛn a y'a teliya yɛrɛ dɛ an y'a mɛn an b'i labato y'a makɛ an y'a mɛn an b'i labato y'a makɛ Amenhotep sabanan Allahu akbar kasoladenw Allahu taala ye mɔgɔ minnu kɛrɛnkɛrɛn ni Yusufu jɛɲɔgɔnya ye Allah Apopis a dɛsɛ bɛ ka sigi dali t'a ye sigili t'a ye suna t'a ye ayiwa sabula kunnafoni min dira o ye k'a fɔ saya de b'a la ka ɲɛsin a ma a tɛ mɛn ani saya bɛna ɲɔgɔn kunbɛn i n'a fɔ Yusuf ye kunnafoni di cogoya min na alayhi salam Apopis da t'a ye suna t'a ye sigili t'a ye jɔli t'a ye ما خطبك؟ أي كبر أي جمعي ماذا بك أبوبيس؟ جمع بلا أبوبيس فالموت أمر عادي سيا ويلا دلا كوي أمر يحدث للجميع سيا بسيب بلا جلما كوي جميع الناس سيواجهون مو بلا جلما نيسين سيا ما أكرا سيسان أكرا كوفي اليوم دورك وغدا بي أبي إلا سيني أوي مغوري أدام دي هل ني بلولا سامبا كلي سيا واتي منا سيتي نسوجا كونيو فنا كرنا بنجمعون درو أني الله تعالى ترو ولي بنيسي سيا بني نسوجاي كما سبق وأن أبدا فندي لك فيه تقوى منا أو سيبنا يكون من يغانا حالاتي منا نسوجا فيه ili mani yale soni ikasa uyekuna dia bade uyenema bade kalimani ya soni ikasa ibuna abo jen kono ibuna ta itigi Allahu ta'ala ka hina kerefe mukoso ikata nema ni hina ye barabara wala ka ne joro Yusuf mo mu yo gege ko faga utatigi wusu utatigi blakata tlebi fe ngambe suka joro de ba oto na nodu kera ikado ka fo nyina ba barabara to soro wa be halaki fa barabara ay mo mana ala kilibancia amanga iye ay wa kafuru ka hakilla iko fo de kano fo ikado itigi ala jembe ale de bolo je mara fena febele jembe ale Allah ta'ala de bolo ba ka fanga de konnana saya mana isoro yoro libi ni soja ni ali ni jine aywa ni ali jine de ani Allah ta'ala ka hine ni wallahi duta iya imana sa yoro Apopis ne jorle nte ila ko ina fo ne jorle be binarusu ka tugo ya minna ko njole birarusu binarusu لماذا؟ umunna mo ne jorle meneka لما أنت قلق mo ne ko so jorle no neka وهل ثمة خطر يحدق farati be kanya shi neka nyana ma mawa ai okote فروحك هي التي inni de be faratila Apopis ani طهرت ما من aw sani yara ka gwa ka junubu kelenge na bela jelena aw kele kalimani aka tubi لكنك أنت باق في هذا nga ibna to jen hono binarus أخشى أن mbesira ikarna ta do ala ko tala tuguni وأن تخلف وراءك عند ika موتك جبلا saya wati marasi ba ka soro ika junubu sira kulu hakema o kanna isoro أما أبوبيس nga Apopis فسوف يلاقي ربه abina Allah ta'ala kumbe nyoya asanu ma ka soro amano اعلم أن ika do ka fo غرس روح الإيمان ليس بالأمر limaniya aywa ni turuli o te ko noye إن المستصعب هو الحفاظ min ka gele o ka limaniya marade limaniya turuli ma gele de amarali o de ka gele حالي ويأتي وحزني كل يوم ne ka fujuno dongodo abala ka jidi de ne ka fuya ni ka duskasi ne ka toro atika jofio atika dayro tala abi mo ngena ko ne be ni sojali farifoni de la nga mo ta do ne dusugo be tugo na ne ka duskasi ani nga nguna ka utlo tola hakina ne wasa bake tugo risa ne be se ka kisi yoro soro wa imanga majigi sangu tigi uso bela gele mbina mede ni manga majigi
أنا أرى الحل في التعذيب. ne ka hakili bɛ dɔrɔn o ye k'a lajaba de ye السبيل الوحيد sira kelen min bɛ yen ka se k'a lakolo k'a bila labatoli la o ye k'a lajaba ni busan ye ولكن عليك أن تتحمل. nka i k'o mun ye a gosili kɔni لقد نشأ يوسف yusufu a lamɔna ne ka so kɔnɔ yan من غيري لا يمكن ne لأحد b'a dɔn ka أن tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan maa si tɛ se k'a karaba k'a bila fɛn na a dalen tɛ fɛn min na سبيل آخر. ayiwa sira wɛrɛ kɔni tɛ ne bolo tuguni dɛ n'o tɛ fo k'a karaba de أظن أنه سيكون nka ne hakili la أن نستعمل الترهيب. ayiwa اقترح عليه an التنمية لحمل ayiwa an k'a الأطفال. lakanu وإن كانت ka هذه hɔrɔnya الطريقة fana jira a la ne hakili la an إنني b'o jira a la مستعدة لفعل hali n'a to ne b'a dɔn k'a fɔ nafa t'o la إفراح. nka n'i y'o kɔni fɔ n b'a kɛ mɔgɔ sɔrɔ k'i nisɔndiya n'o tɛ ne b'a dɔn k'a fɔ nafa t'o la k'a nɛgɛ nɛgɛ ayi o tɛ foyi ɲɛ an ka taa zawira ka so bon na sisan ne ye Zulaikha de ye dɛ Zulaikha a ka jɔnw b'a la k'a ta ka taa n'a ye kaso bon na tuguni a bɛ ka taa kaso yɔrɔ la Zulaikha a bɛ ka taa kaso yɔrɔ la Zulaikha kalimama b'a a kɛrɛfɛ Zulaikha n'a ka jɔnw فلتحيا سيدة a زليخا. kuntigimuso Zulaikha k'a balo an ka Alaw ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen kan هل تمكنتم من yala حل Yudar تخفيف Sif aw sera k'a bila labatoli la wa k'a wajibiya wa ayi an ma لا se يمكن إصلاح a tɛ se ka dilan fiyewu i ka dɔn labatoli mɔgɔ tɛ dɛ k'aw bila labatoli la o man gɛlɛ أنتم لم aw de تستطيعوا. ma se dɔrɔn n'o tɛ a bɛ se ka kɛ k'aw bila labatoli la a man gɛlɛ aw de ma se o la dɔrɔn إنما أرسلت aw ka dɔn k'a fɔ nin kamalennin aburaniya kamalennin n y'a bila ka na kaso la yanni aw k'a bila nɛgɛ la k'a bila kɔngɔ la fana mɔgɔ t'a ka se ka taa hakili ma لكنك nka e filɛ ne k'a to yen a bɛ yaala sagoya la kaso kɔnɔ yan jɔyɔrɔbatigi إنما نقيد من an bɛ maa de fereke mɔgɔ min na bɛ siran a kana boli yutubu tɛ boli bolikɛla tɛ ونعالج an bɛ maa fana de bila kɔngɔ la ani minɔgɔ la mɔgɔ min ka hamina ko bɛɛ ye dumuni ye o bɛ yutubu mago bɛ dumuni na wa an bɛ maa fana gosi ni busa ye mɔgɔ min mana kɛ jugumakɛla maa faala ye yutubu t'o ɲɔgɔnna ye jugumakɛla tɛ maa faala tɛ لقد صدقوا إذا o tuma u ye kuma min fɔ ja tiɲɛ don kuma min fɔra ja tiɲɛ don إن جذبتم aw bɛɛ lajɛlen samana جميعا aw bɛɛ lajɛlen ka taa yusufu ma aw bɛɛ lajɛlen fitina n'a ye aw bɛɛ lajɛlen y'a kanu n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ de ka di i ye فهذا صحيح o kɔni o ye tiɲɛ ye dɛ n'i ko an ka tiɲɛ fɔ o kɛra dɛ ne kɔni أنا لا ألوم الموقرة زليخا Zulaikha walahi ne t'i jalaki fiyewu k'a fɔ i ye yusufu kanu k'i ye i jarabira a la هو حقا tiɲɛ yɛrɛ la maa kan ka jarabi yusufu la طلبت من كلمة ne ala ɲini kalimama fɛ a ka taa kuma a fɛ ko dɔw la خذوها إلى a ye taa ni kalimama ye yusufu fɛ yen أيها الحارس kɔlɔsikɛla إلى حجة nani Yudar Sif ye ayiwa visiti so la awa ni mɔgɔ min nana kaso la den lajɛ u bɛ ɲɔgɔn kun bɛ yɔrɔ min na ko ka na ni yusufu ye o yɔrɔ la Zulaikha a nana tuguni kaso la ka n'a lajɛ n'u sera ka yusufu karaba yusufu k'ale sago kɛ دعونا لوحدنا. a y'an to an kelen na a ye taga a y'an to an kelen na ما الأمر مجددا ko كلمة؟ kura jumɛn de kɛra tuguni kalima ma هل لا زالت السيدة halisa Zulaikha hakilina kɔrɔ de b'a kun na wa لقد نسيت الطعام a والشراب ɲinana dumuni ani mini bɛɛ lajɛlen kɔ a ɲinana bɛɛ kɔ ولكنها لا nka a tɛ ka i tɔgɔ fɔli dabila bada a b'i tɔgɔ fɔ kuma bɛɛ إني لأرأف tiɲɛ لحالها. la a ka lahalaya hinɛ bɛ ne yɛrɛ la o ليت لو أنها a bɛ ka tugu a ni dungɔ kɔ hali a kunko bila a ka taa ni hakili sira ye الاستماع للعقل والتحقق. awɔ العشق والعقل. hakili ni jarabi o tɛ fara ɲɔgɔn kan dɛ Zulaikha tɛ maa jarabitɔ ye dɛ لا تسيء التمييز بين ayiwa العشق jarabi ani والهوس. fasan jarabi kana olu bɔ ayiwa kɛ kelen ye dɛ العشق أمر sabula مقدس kanu o ye fɛn sanuman de ye a tɛ don dusukun nɔgɔlen dusukun banabaatɔ a tɛ don o kɔnɔna na وهل تعتبر السيدة o tuma e ɲɛna Zulaikha ye muso nɔgɔlen de ye wa
men kalinanga alawiye na ye jandi nema bi karaba kibla labatolila nyangata jukoro koni nga mbake tugori ayede baldi amasonga amblawla dole khabado ka fo yudar sifite ma karbale ate labatoli moy wori ko so atibla awa katele afula dole khane ba kanu de wa mbade ma ka bara fembe la jina fa ka dai akala yini be ne ba de mawla akara fasa jarabi wa akara kanu yesa wa ne kuni ba de ma ka fembe la jilena nete fe ka kan horanya yere nga dole ha koni ale ba fe ka kan horanya de nana imade akaya maria ko so kaseka aywa kisi sira yiraila afonyana ebe dole ha kanu ka se haka jumarela e ka afonya nyere la ebe dole ha kanu ka se haka jumarela de ba kanu ina fo nenni bo ne be ne dabaga kanu katema yere bakun aninga soro fen bela gele katema oka ne ka nata bela gele miye ndabaga ngaka jen soro ne tika dole ka jen nyini de ne be lahiru taye nyere siraka ni tugura dole ka ko sisa ani aka la nyinu ka ye sisa sasa ibe labla ibe horonya sasa afo dole khaye ka fo yudar sif ataka horonya sa ne ay wa kotaye ani kata ukeli ata sanu oye wa fana kana ni fere kata shetana ma ufaye ne be nyini ngawo yala misra ka musoka yara tanga ka lahiru da fa ke joro to la au yoro dewa musoka ke lahiru da fa bai o ta ufe dewa a ne ko ni be zule kanu tugo bela gelena ngauna unata be bado ka fo zule khay muso jugude tugode potivar mo bele no joro batigi abita boli chebere ko fe ida fo لو أن زليخا ناكو ياكا بوتفندو اني كينيا تيجي نو الله تعالى ناكو يو دون اكون داير ادوسكون سوغلا فيو ني جوندو كانو ينا فو يودار سيف إلهي انت جي على ايكا زليخا كيشي اوا انيكا ديبي نو كيبكا كوري ايكا دوسكون نورو نيكا ليمانيا نورو على aya toye akatoka soko na yafo agolo kata nye na seraka atlo kofela ye kuma mina ana horanya soro o watila aya to kasula ya Zulaikha ayenga ne jugu yake kwangata Yusuf ko ka to kasoko na ye ko kata agolo nye na leta soro ka ba akatnye agolo katnye Zulaikha aywa ayenga ne jugu ya barake de na leta soro ka ba abe katnye ukato kasola fo kata gulo nya Zulaikha abe sobo tlone ke nga abonana ala koy awa abika odugode abala yini de kwa be dusgun jalenya kwa bodi da keneka nga tikanye abulo koy aywa masha Allah niye Malikha ye nyame tigi min ka nyame bolla kata Yusufu no fe faraci yorola Malikha nyame tigi min ka nyame bolla sere ko nana alaka kisibika ala kisibe fanaka nebe yaquba de nyini Allah taala kana binyuma ebe nyuma de nyini afa aywa chika ne bene bolo aye ka bo kamale do yoro misra no be kasola هل قلت من شاب eko kamaleni minabe kasola dewa awo تفضل معي aywa kunna ko chika mbabulo ka bo kamaleni do yoro no be kasola an Yusuf de nyoy Allahu akbar min ka nyame bolla kata Yusuf soro faraci yoro la de Malikha abina chika la se yaquba ma شكله تغابدي ماذا عن طلعته اي تغودي هو عمره اشيبه تغودي قامته طويلة اكاجا أظن أنه في ناكل اشيبه سامبي سبا ولا ما دوني هل كان حسن الطلعة او اكون جكانيوا اسمه أليس اتوغي يوسف يوا عن اسمه اين اي نيغا تولا اكون يا فاما ما سونغا توفو ngaka kenya ko ni o masaka bangene sabula ashika cha abu musifana kunga jan جمال Yusuf ka kenya حتى من وراء abi hali datugo fa ko fe ay لا شيء يمكن أن foyti saka يخرج Yusuf ka kenya datugo سألني عن كبير ay ni ngaka bo kana ko ka mabama فذكرت ni to fo ay
سألني aye nyini aka boy ika bulu farata ni flami ni yiri dem bala no ka mango bulu farata do tigara de لما لم يذكر mun اسمه؟ ko so ama tofo لما سأله العذر mun ko so في akwa aka ya fama so nga tofo de لو كان يوسف na so yusuf kundo akuma tofo لذكره akuma tofo afa ko so قلت إنه بعث معك e o برسالة ka itika bla kana de wa awo طلب aya أن nyini يدعو بحق السجناء ika duwa ke kasula dewye ani gere ato ika duwa ku ye اللهم ya antigi ala ika kishika bo kasuma na afirikew السجين aw kasula de ko متى رفعت يد التضرع mo ko ni bulu ko rota kata sanfe فادعو بحق ika duwa ke dewye demu no be tunga ye onu fa u faraka bonyona هذا يوسف ni yusuf de koy إن هذا الابن البعيد عن أبيه demi na yoro jana fala o yusuf de koy تسمع يا بنيامين Benyamin itlo bala حديث أخيك ni yusuf ni balma ke de koy abika kashi afa faranya waka an fa tugodi sa وأين يوسف من مصر؟ yusuf sai sai misira ومن tugodi السجن أيضا. abisa sai kasula tugodi ما sa عدا ذلك na bora o فإن kunna أوصافه akibarato bela gile ko تطابق be yusuf mawo أشعر أن هذا السجين هو إما يوسف ni ko ni na make yusuf ye anaka la ya kuri bolen do de أسمعني aye la me fana awa baro dola ala tala ka noro blaya ani bulu fara min tigara yo do fo nyana ngane nyina na o yoroko إلهي en وربي tigi ala خلص ذلك السجين o kasula de akisi ka bo kasula ika fa ka hine iko adana ola أبصار أبيه برؤية ala ika fa nye noro na yeli ya allah فأسألكم aywa ne ko ne be siran yini abe ha gato ne be siran yini awo حفظك الله من كل ala شر ki ta ka bo وجزاك juma bela أحسن gelena الجزاء. أرجو أن تكون هذه ba diga inye o ka soro ayene den yusuf ye يوسف ابني awo ba diga inye ka akake kwa yusuf ye de أمان الله bita ala ka kisi kono bita ala ka kisi la maliha ay tika lase اللهم ya antigi ala اقضي حاجة ذلك السجين kasula de amago la minna mago be duawula aywa joro batigi kele kuntigi taklo bi kada de kele kuntigi taklo o bi kana aywa so ma o awman nyumanke wujjoro lendo sabula o man nyumanke wolle apu pis bla ko amata ke fa o dum minana wujjoro lendo تحية للكاهن الأعظم asuma kutigi ba fo libi alikhmahu الحاكم fama amin huti bisabana إله أهل مصر bisa kauka ala يطلب من جناب abanyini alikhmahu fe akataka wideli keneka الكبرى obuna nyeneje bake yikeneka القصر ويزين بحضوره awa yika yikeneka ka kena masri awa abanyini ka yi aka laje keneka masake wideli kede ko kata laje keneka aw na nyo flewo suma o bado o man nyumanke fu be nyo fle نحن شاكرون awa ambe fama fo kadaka wideli ka سنلبي دعوته afa yi ka wideli ka mina jabi ka mina يمكنك awa ibise ka tasa ta fa yi ka mina ka wideli jabi suma o man nyumanke badiamun لماذا قبلت mo ne ko so yiso naka wideli jabi lima ay yaso jalaki bala do fere tene bolo المشاركة يعني na mata o koro ko murtira يعني ذلك o koro anye kelere nyashi fama ma na من mata جهة أخرى fando fana fe فإن كان أبو ni apupisi ya lanyini kwa ka toro nyashi ba sai kan nyina mayama na o mata doro sika be ke auna وعدم تلبيتنا o tan na mata o dallo ya de ka fo ansi o ni ko in kera jaye na kera fere ani jaye du ambo ke tigodi o ta badiamun aka ka kele kele ula bende o ka sika la ben sabati ni juguma do kera de علينا أن نرسل الدعوات إلى anga wudeli plakata duguma ba cha mama فبحضورهم o fana nuru be keneka atina sika kufen kauna aw atina sika لا fen يخفى kan عليكم aw ko ni akana do wala صار أمون كبير sabula amun de be bawka chade لدرجة أن من حول abta si rom na amun ahatu على أن نهينا ateson abada kasuma kuntigi ba do ya de abado ka fo awa anga jaba ka chawo وهيئوا أنفسكم ayaw labe amina ata masaya ka wudeli jabi o joro le no sa masaya ka wudeli ni ka so dai ni ka so dai de تحية لعالي المقام. joro bati foli biye barka da biye لقد جئنا aw nana amina apopis ani benarus ani kimoni amina ulumina bismillah makon amina nu yesa apopis benarus
ani kimoni unana unafe be tile sabana yikoy so wen tile sabana unana unafe Allahu akbar فليستعد السجينان kasula def la apupis ani binarus ayo labe abida bo kasula ayo labe aywa be tile sabana yede apupis ya kilisigi apupis يجب أن تحضرا عند أمير أبدا تعمل حطوا بفيا أو تعاو جوجي أو كيري أبوبيس توكل على الرب إيدي كده علاقة إيدي بدناني علامية أو على يكون لا تجي يكجناي دي ترجع هنا يا أنا نيوم يتوني دي برجع فانا يكادو إيدي ببلاني أفنا بتافرا يكلا هراي هو بيت لسبناي كوي بيت لسبناي أيوة يقدر تفيه مين فوا أتمشى بك بانجرة انهض أبوبيس ولي بسرعة إيتليا حسنا أو كاين منا ولي adu fora ko le saba ko fere ko ni be kere le saba ko fere fora wa bi le saba nay unanu no fere Allahu akbar Yusuf ka kuma abika sabati ande ibina ika ala kube nyoya جهزوا أيضا كيموني كاهن ay kimoni fana labe katana kimoni fana kalabe dala ka fo ibina bo jen kono ka soro ilimani alendo ka disoja nine ko tora nyina mala masaya ka minikala no yetuguni koy masaya ka minikala ألا تريد أن Peter Sif amandie ngatoka na ifini dumuni kana dima yawa inafo aywa nimisa ubaka tuko na kana dinema yawa ay ibna ni fini dumuni no de ko so ne ko ne kamate bina rose ala wela nyesa ala ka sawbi akanye amfana bisaka boka suko no tuko minna awo be ala wela we awo apupis kana joro yortifi mi fo abe kalone fo iti soro nebo lahiru taye fo iti soro mo lahiru taye biso mi fo kalodo ni ferkipta de aywa aw dayele kimoni ubina ali fana ka dayele kimoni soma ke ilabe tawati sera kimoni إلى أين؟ am betami dado am hutubuka ay wasoti wuna na yino afa قيدوه بسلام aya frikenin negay ay negedo ala kimoni ko kan negedo ala سوف ندعو لك يا أبو بيس abu pisa be do awkiye فقد الأمل kana yigitige السبب في إمامي يا edi kara sobe kan libani ya user safe وسأسعى أن أحافظ libani ya imbeji jaka koloshi سوف تعود إلى أمل ibna sai kata mun hutubma وستنال مكانتك ibika joro korosoro ibra kya ka barakela ka minikela ne am hutuba de la kan nyoye shekele an nyoye onya na ko sebe وقل له إن ika faye ذنب له زجر yoti ko jubutala ku ya do kasula to yoli sirafe حتما أو فعلنا قلبك سواء. awo hakili sigi ba faye ku bagare mari gido kasula وداعا awo kambe kambe بأمان الله ata ala hakishila حكماء من amir hutub abina illa bo kasula o se bay ليت لو أن لنا أحد ala hali mo ko ngasoro sa fana be de manyini mo mi fe hali mo ko ngasoro ambulo ماذا قلت؟ ko tuwori إن أمن حوت لقوا أمن حوتب. من السجن abina illa bo kasula sabula o se bale yusuf akumanga ni fo لكني أعرف من هو nga ne be mo do ne be masado mi se baye katime amina hutubuka mo ne ko te ne ma anyini o de fe ne na yini ko amina hutubu fe yusuf afilila adata luna de yusuf akumanga ni fo anim sara aye de mayini dan fe ko kata fo masake u bagara le makale do kasula ko so o kale labo yusuf dun ka kaso Allah ta'ala de nodo abi Allah ta'ala de bolo aywa masake Zulaykha ani to bela jele kon tay sabu yo doron nga ko bora ala de yoro aywa u bora una tanu ye apopis benaros aywa kimoni fle ebo ate ni
أنت الكاهن كيموني. سمك كيموني دوا أبوبيس بيناروس أبي منكيا كرافو كبير كلا لا تنالو ما يرى أم بكسولا يا أودي صوبي أنا لا ماشي ما كان عيني غاليك ماشي ما عيني غاليك مو دو كسو أم بأو عيني غاليك أم أنا دو كسولا أنا مبولا ده أوي ما كنتاون ده أم بكسولا يا أودي صوبي أنا كم نبلو بنجلا نو كنتني بيني بلاجي كاري ولا إبادو كافودا سوري كان عيوني ولا ما عيوني ما كنتا غطوا وجوههم باللثام ayu nye datugu ni aywa boro ya ay boro do wula ku ngulo datugu ma wakanu don ubina boro wo ma de do ukuna boro wo ma apopis benaros ani kimoni هيا بسرعة angata ayaw telia do sanzara kono kasola dew ni juguman kelaw o be olu de bla sansara kono o bina tanu ye kiri yoro la o ta o juge kata o kiri tle sabana apopis ani binarus ka sogot le sabana ninkera Allahu akbar nga ubela gile liman yara ni Allah ta'ala apopis aliman yara binarus aliman yara ewa kimoni yofi hakumare kimoni apopis kodo yala halisa ikumana wa yeko inyafawa yenyafolike ne masika la jaba munyu ne fembe fo ne nga imi miri ifurumuso ani dew ani balmasunu belajele bina halake ma miri olawa busani la jaba yu hakila bebone kuna nga tugo belajele na akuni kera kabane afo ngani bado ayimi fa otno kewo wati mataka dage anangari ikado ka fo boto yoro bina tajuru sarakila rekele ka afo katla ka nangari awo iba fo ko ne ay min fo o sabla o yi la jaba de istana kan nyana maka o dato kumana potivar ne am hotibite lo bayo dubina dawla koy forte de ni ma fo ni ma nangari ni mi dala che fembe nyay bolo ayaw dabara utugu aywa akama ka che aka fo ko ay kuniya ye ali o fo ku ya nyangata de ko aka na suma to fo de aka na boto ko yoro to fo kimoni oyode fo aywa apopisie ko no ga yere masa فأنت لم تقترف أي ma ko jugu kesa yusuf إن الله سميع Allah taala imani masa yeri masaro وقد طلبت من بناروس ne anyini binarus fe aka ne ko fo masake yoro yala lebuj mede bola masake ka don ka fo ko etonyo lendo mu ko taka siki kisiga bo wakasoina lebuj mede bola lebo kote ne ka fo mo to ye o ka de menyini Allah taala de fe nga ne re kata de menyini mo were fe ma gonsa were o te lebuye ne ngina na lisa ne filla de ne ngina na ne mangani ke filla de koy ima ko ima juguma ke sa iya la ngini doro masake ka do ka fo yijelen do ima ko jugu ke yo doro de la ngini nga Allah taala ngale siriya baye ne ka Allah taala bado ka fo ne jelen do mo ne ko so mago jumade bato ne bita fo mo wala ko ne jelen do ne filla koy ne be yafa ani tubi nyini ka bo Allah taala yoron be yafa nyini ala fe bañ Allah taala fe aka tubi ka yafa ma ne filla de ne Yusuf ne filla aywa kiraw oni ma to te kilinye kiraw be Allah taala ka barade la o manga fushike foni Allah taala yubla minna no te ni ma gonsa mero mo mi be se feminna ni ya fo tigi ya ko kiye o te ko juguye nga kiraw Yusuf abe kasoina abe Allah taala de bolo Allah taala de ya bla kana wati mi ya ja ababo akumanga mo were sendo ala aywa Zulaykha ani Potifar wulle kera stobuye kana naye kasola nga nyerere la Allah taala dina naye Zulaykha ani Potifar uliko ni kera stobu damade ani Misra musoto Yusuf aywa kira
ite fosi kɛ fo n'i bilara min na Yusuf a da de taluna ayiwa nunu bɔtɔla a taluna k'a fɔ masakɛ ye ko baga kelen don ale ma k'ale don kaso la k'a sɔrɔ Allahu Taala de y'ale don kaso la ale bɛ Ala de bolo Yusuf a b'a la k'a miiri a bɛ ka yafa ɲini Allahu Taala fɛ Yusuf sera